E m'a dɔn restaurant yi me buffet ye restaurant classe ye restaurant min ni a sanuyalen don wa a dumuniw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen don ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen don ka promo ka o boloda i bɛ se ka pila 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yi me buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen don ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don kansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔne da taga i kunda restaurant yi me buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yi me buffet o kɔnɔna la restaurant yi me buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la. Bonsoir à tous. Aujourd'hui, vendredi 7 avril 2023, bienvenue sur ces flashs d'informations sur Malikouna Folichon. Le Premier ministre Choguel Kokala Maïga a présidé le jeudi au Centre international de conférence de Bamako à l'ouverture des travaux de la table ronde de financement du plan d'action 2022-2026 de la politique nationale de prévention de la lutte contre l'extrémisme, le viol et le terrorisme. La croissance en Afrique subsaharienne reste faible, tirée vers le bas par l'incertitude de l'économie mondiale. La sous-performance des plus grandes économies du continent, une inflation élevée et une forte décélération de la croissance de l'investissement selon un rapport de la Banque mondiale publié le mercredi. Le jeudi 6 avril 2023, la SEMA a organisé un semblant de fête dans son fiel à Kidal à l'occasion d'une soi-disant fête de l'indépendance de la fantomatique Lazawad. Pour la circonstance, des femmes et des enfants tous innocents ont été mobilisés et mis au devant de la scène. En visite officielle à Pékin, le président français a insisté auprès de son homologue chinois pour que celui-ci ramène la Russie à la raison sur le dossier ukrainien. Un appel qui pour le moment n'a provoqué aucun changement du côté chinois. Le président tunisien Kais Saied a rejeté le jeudi des dictats du Fonds monétaire international FMI qui conditionne l'octroi d'un prêt à la Tunisie à des réformes économiques et à la levée de certaines subventions étatiques. Adama Kanté et Djaba Soura, un couple qui met Dougouba en ébullition ces dernières 72 heures. Certes, les deux sujets n'ont pas grand-chose en commun, mais quoi qu'on dise, l'on peut dire qu'ils ont des ASJBs. Si le premier est d'un pain pour avoir amassé les capitaux d'autrui et des fins d'investissement, la seconde a fait parler d'elle en proposant des plats de djouka à 50 000 francs CFA. Et enfin, nous partons à Tombouctou. La case du gardien du CCRF a pris feu le mercredi 5 avril 2023. Dans l'après-midi, aucune perte en vie humaine n'a été enregistrée, mais des médicaments et du bétail sont partis en fumée. Selon les sources sur place, les causes de l'incendie restent inconnues. À l'intention des annonceurs, la direction du Malikouna Foli ouvre son espace pour vous. À toutes celles et tous ceux qui désirent faire connaître son produit ou couvrir son activité peuvent nous contacter au numéro suivant 76 65 63 82. Fidèles abonnés de Malikouna Foli, c'était l'information du jour et à demain, Inch'Allah.